an bɛ kulonkɛla mara de la ni mara tiɲɛna fɛn bɛɛ tiɲɛna kojugu o muso ɲuman ɲini kosɔn kira mɔkɛ ye makan bɛɛ don ɲɔgɔn na a ma maa sɔrɔ ala a bɛ se ka min di Abudulayi ma a munumunu dɔ taara Madinɛ a taara bɔ dɔ ta den maralen ka ye Aminata bintu Wahab ni ɲɛ dara a kan a ɲɛ ni ɲɛ mana bɛɛ siɲɛ kelen t'a ɲɛ ju alakira ba n'a ba tun bɛ dumuni kɛ k'i da waga nin cogo la ten i b'a fɔ fali kuletɔ Aminata kun t'o kɛ c'est-à-dire nin bɛɛ jate limiri n'a bɛ taama a bɛ komi a bɛ maloya dugukolo ni kira ba ni i kɔnna ka ɲɔgɔn ye a bɛ fɔlɔ k'i fo ni kun ye alakira ba fo fɔlɔ o kun ti bɛn a ma majigi y'a sababu ye a t'i jaabi an karamɔgɔ k'a ɲɛ to i ɲɛna a b'i kun suli n'i ye fɛn fɔ ne ma min faamu ne ma nin faamu ayi a kun t'a kɛ ten kira ba kun b'a fɔ ne ma nin yɔrɔ in faamu bɛ hali n'i kan ka dimi sa i yɛlɛni kɛra ka ban a ko ne ma nin faamu koyi tuma na e m'a faamu a bɛ kɛ tan nka n'i y'a fɔ ne ma foyi dɔn a la n tɛ foyi kalama e y'a tɔ ti fɔ e ye bilen o y'o jogow de ye Aminata la ka maloya ye a la ka hinɛ ye a la ka fɔnisiriya ye a la ka majigi ye a la o ko nin tɛ sigi cɛ wɛrɛ kunna fiyewu ni Abudulayi tɛ o Abudulayi nana kira somɔgɔw ka laada fɔ n b'a fɛ ka sitana f'i ye dɔɔnin kira somɔgɔw ka laada fɔra Ibilisa sina ka boli ka i yɛlɛma ala kun ye se d'a ma ala ye se d'a ma a bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ maa siya bɛɛ ye sitana y'i yɛlɛma dɔrɔn a taara i kɛ cɛkɔrɔba ɲuman ye kira ba furu siri yɔrɔ la Aminata mɔgɔw ko misaliya la an b'an denmuso d'a ma 40,000 Madinɛkaw y'o fɔ n ko misaliya don ko an b'an denmuso d'aw ma 40,000 o tuma o fɔra Madinɛkaw ye sitana bolila ka t'i sigi kira fa ninnu kɛrɛfɛ o tuma muso dan ye nin kelen ye min ye 40,000 muso di kulɔlenw ni fɔlenbaw filɛ gotɔrɔnda la hali 10,000 b'olu sɔrɔ nin 40,000 o tuma na n'a y'a ta 40,000 a bɛna mun don aw fɛ yen n'o don an k'a dabila nin ye sitana mankan ye kira somɔgɔw ma a mɔgɔlama de bɛ u kɛrɛfɛ kuma kira somɔgɔw ko Aminata ka mɔgɔw ma ko wari fɔlen cayara a ye dɔ bɔ a la a bolila ka taa i sigi Aminata ka mɔgɔw kɛrɛfɛ o tuma na ko ni ninnu tɛ valeur dɔn a den na anw b'a dɔn a la o contraire 40,000 yɛrɛ ka dɔgɔ a ye 20 fara kan n'u t'a fɛ u k'a to yen sitana man ɲi sa a'udhu billahi minash shaitani rajim bala o bala bɛ diɲɛ kɔnɔ a kelen don sitana kelen a filɛ ka kasaba wuli kira somɔgɔw ni furubolomaw ni ɲɔgɔn cɛ an kana mɔgɔ fɔ a sera yɔrɔ dɔ la dusutɛminitigi dɔw bɛ yen n'a tɛ yen ko an k'a dabila dɔ de tora jateminɛ na sa bɛɛ n'i sɔnfɛn don o ko mɛ ko cɛkɔrɔba min sigilen filɛ nin yɔrɔ in na aw b'a dɔn de wa dɔ ko aw ka mɔgɔ tɛ wa anw ka mɔgɔ tɛ dɛ
aw ka mɔgɔ tɛ ayi an ka mɔgɔ tɛ mais a kɛra cogo di kasaw balle sitana tugu bɛnkɛra ko kan kira ba ka furu siri o ibilisa bɛ yɔrɔ bɛɛ la wallahi nka ni ibilisa kɛra 195 o bɛ wari la balawu min bɛ diɲɛ kɔnɔ bɛ wari tɛ balimaw ye ɲɔgɔn bila wari tɛ muso bɛ muruti a cɛ bolo k'a ba ka furu bonya wari tɛ o de kosɔn e ka wari tɔgɔ fɔ wari a b'i da wari de wari i tɛ se ka wari tɔgɔ fɔ fiyewu f'i ka i da yɛrɛ kɛ wari wa a bɛ mɔgɔw wari ka bɔ ɲɔgɔn na a bɛ jamanadenw wari wari kosɔn e b'i danbe bila an t'o la nin ya hali ni mɔgɔ sɔrɔla ko a bɛ nafolo d'i ma k'i k'i faso janfa wari kosɔn i bɛ faso janfa i bɛ danbe to yen ala ka limaniya d'an ma an sɔnna o kira in kan na inna mawdu'ana al-yawm yajri hawla mutaba'ati fawaid ar-rahma an ka bi walanda ko a bɛ boli ne nafa kan fawaid ar-rahma a tɔ Kasimu e bɛ ne dɔ de yan kele wallahi n bɛna ne fitinin f'i ye dɔrɔn baw ka fanfɛla la wallahi kojugu den bɛ mara muso yɔrɔ min na a bɛ fɔ o de ma ko arahim o de ye sinji sinji bɔra arahimu de la ni den kasira dibi la ni fa bolo dara la a tɛ kasi dabila ni maa wɛrɛ bolo dara la a tɛ kasi dabila mais dibi kana da bonya ma a ka kɛ kaburu dibi ye n'a ba bolo dara la a bɛ kasi jɔ o hinɛ de bɛ ba tɛgɛ kɔnɔ kasi jɔ kojugu n'an hinɛna ɲɔgɔn na an bɛ hɛrɛ sɔrɔ wallahi n'an ye ɲɔgɔn dɔɲɔ i y'i kun sigi dɔ kun na surtout nin sunkaloba in na nin sunkaloba in na sukaro yɛlɛra sukaro yɛlɛra gilasiw yɛlɛra ne dabali banna ja glasi avionnama bɛ yen a glasi ka sin k'a pan sanfɛ o jɔn bɛ firiko kɛrɛfɛ o bɛ ka glasi feere a tɔgɔ ye di 5 jama cayara dɔrɔn baba tada ko 20 a bɛ se yɔrɔ dɔrɔn ko 40 mais c'est-à-dire ne bɛ min fɔ mɔgɔw ye dɔrɔn glasi hali n'u y'a kɛ 500 baasi tɛ foyi t'a la mais a 500 bi bɔ e kunna ni 50 de f'i ko o de faamu baasi b'o la dɛ ni mɔgɔ min mago bɛ diɲɛlatigɛ nɔgɔya ni lahara nɔgɔya la wallahi o de kan ka eremarku fa glasi la ka t'i jɔ k'a di mɔgɔw ma fi sabilillahi k'a kɔ lajɛ mais n'o kɛra e ka gɛlɛya ye ni min yɛrɛ ye gɛlɛya siri mɔgɔw kan waati kunkurunin tɛ de c'est pas 5 minutes seulement gɔlɛ ci yɔrɔ min na n'i ka dɔɔnin bila i da 5 minutes dɔrɔn tɛ yan n'i y'a gilasi den kelen kɛ 200 ye sun ma tigɛ barikow fɔlen t'i bolo nin i tɛna a tɔ bɔ sisan ou bien n'a ma sa i bɛ taa kɛ frigo kɔnɔ a nɔ na yan i tɛ se ka taa k'a ɲɔ na ye o kumana i bɛ obligé de k'a fili mais an ka nɔgɔya kɛ ɲɔgɔn ye i bɛ juru min don o de bɛ sara o
I bɛ ɲɔ min da o de bɛ falen. Tiɲɛ. An ka hinɛ ɲɔgɔn na. Walahi. Ne delila ka kira Musa ka kisa dɔ di e ma don dɔ. Musa n'a ka garibu tora taama na. Ala bɛ k'a kɔrɔbɔli kɛ ni nin bɛ ko kɛ Ala kama. Siga t'a la. Tora taama na dɔrɔn kɔnɔnin fila. Jɛfulenni ni sɛgɛ. I bɛ sɛgɛ dɔ kɔni. Ale bɛ sɛden ta. Siga t'a la. N'a bɛ sɛden ta a b'a fɔ ko a sama o mun faturun bihi. Kɛ na waa do o ma fɔ o lali. A t'a jɛ. A t'a jɛ. Anw de ye kɔrɔna bila n'o tɛ kɔnɔw bɛ baara kɛ ni kɔrɔna de ye. Hali donso. Ni donso bɛ sogo bɔ. Tiɲɛ. Ne delila k'a bɔ ka jɛ e ɲɛna fɔlɔ. O ma deli ka kɛ o. Nin y'a aya di. A sama o mun faturun bihi. Kɛ na waa do o i bɛ se ka lani. Kisɛ ta k'a bɛ lani fɔ ka taa. Technicien o sogo kelen kɔni bɛ t'o da. Tɛrima faamu de. Hali n'a y'a sɔrɔ i bɛ basa de bɔ bɛlɛ la. A fɔ dɔrɔn a sama o mun faturun bihi kɛ na waa do o ma fo a bila ka taa. I t'o fɛn sɔrɔ. Sɛgɛ bɛ sɛden ta ni nin ye. Kojugu. A kɛ man di k'a bɔ ka jɛ. Nka o sɛgɛ fana kɛlen ka sɛden bɔ k'a jɛ ka sɛden ta sɛden min fana tilar'o la k'o bi duguma. O tɛ jɛ n'a dama ye bilen dɛ. Yɔrɔ bi kumaw caya bɛ nɛgɛ haya ɲuman tɛ yen fo mɔgɔw k'o faamu. O tun bɛ nɛgɛ haya dilan waati min na a y'a sɔrɔ tubabuw tun bɛ kisɛ dilan ni nɛgɛ de ye. Mais bi a bɛ dilan ni zira ye. Bi a bɛ dilan ni foka ye. Bi a bɛ dilan ni kabakuru ye. Nɛgɛ haya bɛ yen nka foka haya tɛ yen dɛ. N'i jɔ ko nɛgɛ haya b'i la foka b'i woso walima dɛɲɛ. U b'a caman fili ko a ma ɲi a bɛɛ ka ɲi mais e de ko nɛgɛ haya. Nɛgɛ tigɛ kisɛ ye bilen o. Waati y'a sɔrɔ an ka fɔlɔfɔlɔ cɛkɔrɔbaw tun bɛ nɛgɛ dilan marifakisɛ dilan nɛgɛ yɛrɛ la an yɛrɛ tun b'a dilan. O tuma o nɛgɛ haya bɛ yen. Nka zira haya n'i jɔra an b'i woso. Nka sɛden min dilan bɛ sɛgɛ la n'i y'a ye a y'i sɔgɔ a taara i fa fɛ de. Fɛn ninnu bɛɛ la ne dan bɛ jɛ n'a de la koyi. I janto la. N'a b'i la n'o y'a jɔ ta kisɛ bɛ taa ta de. O ye jɛn'a ye. Da o la ka tɛmɛ nɛgɛ haya in kan. Nka a sɔrɔ man di ten. Sɛdennin tilalen sɛgɛ la k'a bilen. O tɛ gansan ye koyi. Ala ka limaniya d'a ma. O sɛgɛ ani jɛfulenni. Jɛfulenni de bɛ Ala kira taama cogo la de. A fila bɛ k'a ye ɲɔgɔn nɔfɛ. Kelen ye rouge ye tɔ kelen ye kɔlɔborolama ye. Couleur bɛ komi tamaro. Jɛfulenni bɛ taama cogo min na Ala kira bɛ taama ten. K'a fɔ sen kelen bɛ ta k'a kelen kɛ ayi kira tun bɛ wolo de. Musa tora taama na n b'a fɛ ka hinɛ de jira i la. Musa bɛ taama na Ala ko mɛlɛkɛ dɔ ko Ala ma n'o ye Jibirila ye komi ko Musa ko e ko Musa ma ko Musa ye kumaɲɔgɔn ye ko yali Musa bɛ sɔn ka fɛn kɛ e Ala kosɔn. A ko Musa bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ ne kosɔn ɲuman na kɔni. A ko an k'a kɔrɔbɔ k'a lajɛ i ye kiraya jɔyɔrɔ min d'a ma n'a ka kan. Musa ni garibu tora taama na. Jɛfulenni sina ka na i sigi Musa kamankun kan. A ko Nabiyilahi Musa asalamu aleykum. Ala ka nabi ɲuman Musa kisi b'i ye. Kalimulahi Musa kisi b'i ye. Musa ye Ala ka maaba ye. Musa kabini n ye dari ka n jigi fara ne bɔra n ka so sɔgɔmada in na
ndenw dan bɛ kɔnɔ ɲaga kɔnɔ ye o bɛ k'an ka balo kɔnɔ kojugu mɛ ni kɔnɔba nana dɔrɔn kɔnɔdenni b'a da waga a bɛ balo k'a kɔnɔ balle a ko ne ye tile bɛɛ ban ne ma balo sɔrɔ Musa ne jigi tigɛra n t'a to dusu hali ne kan ka ɲɔkisɛ kelen min di n denw ma Musa tɛ yen o ti baasi ye o an na si ten nka ne tagatɔ so sɛgɛba dɔ de filɛ ne nɔfɛ nin ye ko f'a ka ne minɛ ka taa ne d'a denw ma ne bɔra n bɛ dɔ ɲini ka di n denw ma ne denw ma fɛn sɔrɔ ne yɛrɛ ma fɛn sɔrɔ ne jigi tigɛtɔ don n taatɔ don so sɛgɛ filɛ n nɔfɛ ko f'a ka n don Musa kabini ne ɲɛ dar'e kan ne b'a dɔn e bi ne dɛmɛ Ala kama Musa n b'a dɔn e yɛrɛ ka ban Ala kosɔn nin tɛ fɛn kɛ ne na bilen sɛgɛ nan'i sigi kira Musa ɲɛfɛ a ko salamu aleykum ya nabi Allah Musa ye sɛgɛ laminɛ a ko kira Musa dɔn Musa ko a ko nabi ɲuman 124 Musa min b'o la o don wa Musa ko a ko kira 300 ni kira 13 Musa min b'o la o don wa Musa ko a ko kira 25 min bɛ kɔrɔna kɔnɔ Musa min b'o la o don wa Musa ko a ko Ala ye Musa min bonya fɔ k'a damata tɔgɔ d'a la ko Kalimulahi n kuma ɲɔgɔn k'o don wa Musa ko a ko a fɔ e kiratɔ bɛna don ni nin balo cɛ aw de ko to ɲɔgɔn man di Musa aw kan k'a fɔ an ye ko an kana ɲɔgɔn dɔn ɲɔgɔn Musa aw kan ka a fɔ an ye ko an ka ɲɔgɔn garijɛgɛ to yen an ka ɲɔgɔn ni yɔrɔ di ɲɔgɔn ma Musa ne donna ne ni ni yɔrɔ cɛ Musa ne denw bɛ yen u ma dumuni kɛ ne bi tile bɛɛ kɛ yaala la ne ma balo sɔrɔ n jigi tigɛra n jigi tigɛbagatɔ nana nin je furulenni ye a tɛ n denw bɔ nka nin minɛ ka bila i da o ka fisa dalangolo ye Musa ne nana n ko m'o minɛ ka t'o di n denw ma kɔngɔ bɛ ɲini ka n denw faga ɲaga la kabi dugu jɛra u ma dumuni kɛ a fɔ e kiratɔ de kɛtɔ filɛ ka don ne n'o cɛ Musa nin jaabi ma je furulenni ko Musa a ko ne bɔra kabi sɔgɔma kɔngɔ bɛ ɲini ka ne taw faga Musa hali ni ne ma fɛn sɔrɔ ka di n denw ma Musa don ni saya cɛ ni ma dɔ sɔrɔ bi n bɛ dɔ sɔrɔ sini n ye n kalifa i la Ala kama Musa ni ne bolo bɛ Ala sɔrɔ n kun bɛ n bolo di Ala ma nka Musa bolo tɛ Ala sɔrɔ a bɛ sɔrɔ ni je furulenni kumana sɛgɛ bɛ kɛra dɔnni dɔnkuma ye n'i y'a dɔn ka taa ɲɛfɛ i fa bi sa n'i taara kɔfɛ i ba bi sa n'i jɔ i yɛrɛ bi sa a gɛlɛyara sa dɛ nka kɔrɔbɔli de don ne bi fɛn kɛ Ala kama Musa ko sɛgɛ ma a ko ne t'a minɛ i la o de la i b'i janto hali sigiɲɔgɔn du kɔnɔ ni den bolila ka taa kalifa yɔrɔ min a to yen a to yen kalifa don nka mɔgɔ taara kalifa i la kalifa kɔfɛ o tuma na e tilara ka taa tigi fɔ ka bɔ yen kana to a ka taa dɛ ayi kana to a ka taa kalifa ye kalifa ye fɔ lahara Musa ko sɛgɛ ma ko je furulenni nana kalifa ne na a fana bɔra a bɛ balo ɲini a ma balo sɔrɔ a jigi tigɛra a taatɔ don c'est-à-dire kelen min bɛ da o kelen de b'a da a ma fɛn sɔrɔ nka ale ko hali n'a jara a bɛ taa da a ka so sa o fana ka fisa a fagali ye e kun bɛ kari e fana jala ka taa i da komi nin y'a kalifa ne na ka ban ne Musa bonya kama sɛgɛ ko Musa a ko ne denw bɛ kɔngɔ b'o la n'i donna ni n ka hɛrɛ cɛ Musa n di yafa i ma kiraw bɛ Ala dɔn o cogo Nabiyulahi Musa yɛrɛ yɛrɛ la a nan'i kun ja a ko sɛgɛ ma a ko ni nin kɔnɔni tɛ e ti foyi fɛ ni nin tɛ sɛgɛ ko Musa ma a ko ne bɛ se ka je furulenni nin to yen ka fɛn min minɛ
Musa fono kere nyekse fle anga ikake fendoy ikana yidi ke jenabli o nyekse fla o de bi be te fule ni valeri manebulu sikatala Musa ko ni dowarete oko ala kamanje nanai Musa yi dai kok Musa ka garibu jole do abe ka fle a dato koka a kera jefuleni kono kabna bogadi ako Musa mi mani alai kanandama balle Musa yida sege nani sigi Musa disika katama kata se Musa nyeksema wallahi abiki kunshuli kabna dabolo tur Musa nyana Musa be ka nyeto yele kata wallahi sega yaye Musa nyama kam yorobe apana kabo Musa keref koju kasima tari sigi jiri keref wallahi atara sigi jiri mina jefuleni ya pa yorobe ka kila ka ti sigi sega keref o jiri kelele Musa ko akerato ala bi mo korobo ko wallahi sege ko ako Musa ko ne jibilai kwangu na ni korobo de ni bi so ka fe do ke ala ko so wallahi jefuleni ko Musa ne Mikaelu yi wallahi angu na ni lajede ni ibsega mo jigi tu ala ka wallahi skate ninda ni ibsega fenge ala kama ninda ni ibsega mo jigi tu ala kama wallahi wuli ikeme ki balma do datu kasola mana koni nati asebi ka bo abe kasola ka demaya be sundu tuti hali hakilita dawla et puis à cause d'un petit problème quand Jakarta nuye nga mobile gauche faut former là-bas wallahi nyina ngemba doko dawre be sunguru yere ka mobile bi garanti do bi téléphone ta ko il m'a insulté directement bi ta datu jurumi mi do jurubi sara koju kasimi ne ma fi ngo kira sikile tora dodo salim anaka sahaba usikile chokoroba donnana demsen fitin donnana ala kira yere di wulida ka doni fen demsen fitini ka mineta wallahi ka da kungolo la demsen fitini ka tabla yi sahaba ko bai kira de ma kunno aton yere kata ni bla balle chokoroba kira ni sahaba usikile tora chokoroba donnana awoshira angara mo koy ba fo dibitigi aba division kono soko bita mo yoro mina ko soko tigere be woshiko angara mo ko chokoroba woshira woshiri dan sahaba yayi kira de boli la ka demteni kumbe sani ala kira ka ni chokoroba kumbe sahaba do balla ka be wuli kira ya ta ka finima kwa kira to de ko nta chokoroba ka doni mine kwa tu chokoroba yitu chokoroba temena angana mo ko woshili da doni min ba ku aka guri chokoroba ere korola sirata sahaba olu ta kundi namfiki yayi kumi nyonyi ni gadi dabara dire ama kuma de kama wallahi o ye kira yininga ko muna demseni ka mine katabla me mongo son chokoroba shije temena ima songa ka mine ima soma ka mine wallahi kira ko ko ka chokoroba indo demseni yana kama ama chokoroba dem jebi tale wallahi kwa taka demisen yana amma dugo nyini amma chokoroba demi amma chokoroba bunye balle mana na bunye na juruti sarayo amma jurudo wallahi
a ko n ye denmisɛnnin min ka minɛ minɛ ko o ka baara ye mɔgɔkɔrɔba dɛmɛ de ye hali n ye doni min minɛ a bolo sisan a ta tɛ doni ye cɛkɔrɔba dɔ de ka doni don tuma na n'i ye maakɔrɔba dɛmɛ ni i kɔrɔ la i yɛrɛ bɛ dɛmɛ diɲɛ bi taa de ala ka limaniya d'a ma na وقد كان الأنبياء عليهم السلام أشد الناس رحمة nabi ɲumanw olu de tun kɛra adamadenw na maa barika ba ye ani maa sɔn hɛrɛ caman nɛna e y'a faamu wa nabi ɲumanw bɛɛ la diɲɛ bɛɛ ala yɛrɛ kɔfɛ min ɲɔgɔn tɛ nɛna fiyewu k'a diplôme b'u bolo o ye nabi ɲumanw ye olu yɛrɛ nabi ɲumanw bɛɛ ka chef o de ye alakira ye ima u ko a ma ko nabi rahmati ne nabi ɲuman o y'an wale ko heure sera gabu kɔrɔfɔliw bɛ caya la ko an ti heure bonya tɛ yen an na heure bonya o nka aw ka 14 heures sisan o tɛ nka ni heure bonya ko don a fɔ magan tɛ 15 heures la sisan de dubayikaw dun olu bɛ 3 heures du matin na nka an na heure bonya ala ka limaniya d'a ma ala k'an to ɲɔgɔn an ka jamana ala ka ala ka hɛrɛ k'an ala kana an dɛsɛ ala kana an labila ni ala kira hɔrɔma ye salli ala